bi araba Modibo Sanogo Idrissa Sidibé Janjo Massa olu la selike Amadou Ambifo ni bato ame angando mawelilen ko bisimila bakurubaw la anya fo nyana ka fo an waso madaina mawelilen oye Modi Kouate ndabe fo alema ko Eric ale koni tunye kan bayelmanaye Mali wasablun konnala ni obe Assemblée nationale ko fo ale koni gena genjugo chejugula o kum konnala atarani wasablun ye kiri tigila mogo nyekoro kunu ayretume Cour suprême maunyema ako kera chukudi Isa Kabasiribe weli blama anga kala silulame bayelema abe fomi mako interprète Eric Modi Koita ini sogoma amba nsogoma hakila jigina eknye blomba barakela ye kaso ke ipme député chaman ka puma bayelema abe fomi mako interprète kasobe ndenen donya ina efenenga ini blomba ka kiri pme sena kiri jarila aywa ambe fe ka don folo mungu ye eni blomba bla nyogona foka ose kiri bina kunga hakila jigina isaka wa mbifo ajaranye Renouveau FM ni Renouveau TV alameje kulu bela jalin fo ni watina wilamne ya fotuwa mina jamana bena tabulu de do niko ni bara ndamne 2003 fokata se 2017 ma ma tise ka fonya assemblée la ko bara en kongunta a chokoya don walma ko bara en ketola ko ni foti do ke ko ke komi na bi se ka dankari assemblée nationale la nga politique na na kandu na tasiraw a bololo akachan kosobe ngoni nena na ye wati dola assemblée nationale ka sababu ke anyema ba no tui Isaka Sidibé na ka kewale adota ka dankari interpretu ani personnel d'appui dola ni ko ina mununu na fen jara ko kata se Figaro e seben fura do bo wati temene ka jira ka fo ko assemblée président Isaka o kani mado minena no ye musoko ye wallahi ala ye sere nta kalama men kali sungalo ba na kambulo da qur'ana kan ma ala ngunu kan men ko tokoroba be din koinge nga boka fere yoro mina be kari ika keto keseri ngule we nyinga we sigasigale ni fen suku be kenya yula o tuko kilina isaka re na munge ayon wele kunga na fay dron mami ni kiboria na manena ale ni alaje aba tege da corona ka ale bina ne ta ne gelin ta kana ga assemblée radio directeur ngwa ma alne ba kalama net nan to jamfa komino fo ale yana nga ne ni ala na kira jenete fo kalama no koila kono ko imbe kono ko fe anyan sino ngambulu du yambela jelenge la comme ça le frotte to bulo ipinere kunga koronin to be assemblée baraina interprétif folo 2002 2003 nyadam ne kasamana no yeliman gawka wasa den koroy sekna mala bacili ala ka inala kumin be wasa den koro ala ka inala marjara ko ka se ko si dramerama segante segen darate baray wuli ka joye ne big maminge assemblée la ni interprétif ko ina bara ngukadinye alna soro saranya na mangundala nga unana ukaseba ira ulube fangala unana jatemine do ke nega interprète nega député chamanye opposant di nga kadamine odona anye procès minge inspection du travail en bolingo yeno na tribunal du travail la tribunal du travail ira assemblée ganga wa kemeni wa tanani au serranier à titre de salaire impayé. Il y a une saine que la salaire au Madia. Moi, que 570 000 à titre d'indemnité de préavis. 669 650 francs à titre d'indemnité de licenciement. 570 000 francs CFA à titre d'indemnité de congé non joui. Santan nani ani kalo saba mbadeli ka congé kelenge 190 000 francs à titre de non-respect des formes de licenciement. Wari meta million keme
ani million bisaba ni wɔɔrɔ bɔɲɔgɔnko la nka a tigɛra k'a tigɛ fo ka na se million 12 kuru ye o ordonné ko ka n ka droit moitié di yan o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na n'o m'o di don o don mana tɛmɛ n ka 20,000 sara o wari in sarabaliya ye ka tila k'a f'u ɲɛna ko ka certificat de travail dilan k'a di yan en bonne et due forme à compter de la notification de la présente décision. Donc, bi kɔni alhamdulillah an bɔlen cour suprême na ye kiri kɔni dan ye. Ayiwa Eric Modi an bɛ i fo ka i waleɲuman dɔn k'a f'i ye ko félicitations ka sababu kɛ i timinadiyara baara in na walasa i ka se ka bila i ka hakɛ kɔnɔ. Mayisa Kaba a diyara n ye n b'aw yɛrɛ fo ka lamɛnnikɛjɛkulu bɛɛ lajɛlen fo. Merci beaucoup. Eric Modi ale ka kiri tigɛra nin cogo la faamuyaliko ɲuman bɛ ɲinɛ u bɛɛ lajɛlen fɛ Isa Kaba Sidibe ale kumaso la sɔrɔ sisan an bɛ don décryptage kɔnɔna la sɔgɔmada in na anw ka walawalali babu bɛna tali kɛ fɛn min kan o de ye Tchad jamanakuntigi Idriss Déby Itno ale kɔni tanyara ka kɛɲɛ ni kunnafoniya ninnu bɔlen ka bi maa caman y'a yira an fɛ yan nɔ Mali kɔnɔ k'a fɔ fɛn min ye Idriss Déby ka nin tanyali ye k'a bɛna kɛ gɛlɛyaba ye an ma an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la lakanako nasira fɛ Isa Kaba Sidibe ale bɛna an dɛmɛ ka hakilina miiri k'a ko kan. Kaba i ni sɔgɔma. Amadou El Konare fo ka an lamɛnbaga n'an filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo. Bisimila. Kaba a ka d'an ye i ka ɲɛfɔli kɛ yalima fɛn min ye Tchad jamanakuntigi Idriss Déby Itno ale kɔni fatura an bɛ se k'a dɔn a fatura circonstance jumɛn de la. Oui, bon, pour le moment, en version officiellement, k'a yira la k'a fɔ ko communiqué mini ou ka surasi ɲɛmɔgɔ wɛrɛ y'o kalan kunu u y'a yira k'a fɔ ko jamana ɲɛma Idriss Déby ko a tanyana kɛlɛ daga kɔnɔna la kɛlɛ daga min kɔnɔna la i y'a ye k'a fɔ dɔgɔkun furancɛ in na weekend k'a fɔ ko a yɛrɛ kun taara kɛlɛkɛyɔrɔ la i b'a ye k'a fɔ mugu ye a sɔrɔ yen nɔ mugu y'a sɔrɔ min kɛ kunu tarata don k'a fɔ ko an tanyana nka i b'a ye Fanta Tumota kuma caman bɛ autour kuma ka ca autour parce que mɔgɔ question caman bɛ yen nɔ mɔgɔw bɛ a dɔn kɛlɛcɛ farin ye cogo min ni ɲɔgɔnna kɛlɛcɛ farin mana ntanya ni cogoya la tantôt a kuma bɛ caya c'est normal la version officielle min fɔra pour le moment on est obligé ka en tenir au ma k'a yira k'a fɔ ko a kɔni ntanyana kɛlɛdaga la an tanyana kɛlɛdaga la rebelle de mugu ci a la wa walima a yɛrɛ nagakɔrɔmɔgɔ dɔ walima complot dɔ walima faransi dɔ o kumaw ka ca autour minnu ni anw tɛ se k'an yɛrɛ yamaruya ka sɔnni sigi olu kan version officielle min fɔra o ye nka min kan ka dɔn Fanta Tumota o ye k'a fɔ an bɛ kalata ko de la ni cogoya la tantôt ne y'a fɔ n ko farafinna gɛlɛyaba dɔ ye kalata ye kabi kalata campagne wagati Idriss Déby ka ngwara daba caman bɛ yen nɔ gɛlɛya taara ka minnu sɛgɛrɛ gɛlɛya talen k'olu sɛgɛrɛ dɔw yɛrɛ bɛ a ka ngwara dabaw la min somɔgɔ bɛɛ fagara campagne kɔnɔna la o yɛrɛ bolibagatɔ bɔra Njamena kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ ngwara daba jɛkulu ɲɛmɔgɔ caman fana bɛ yen nɔ minnu y'u tigɛ k'u bin k'olu ta kalata la bilen nka u y'u tigɛ k'u bin kun jumɛn na o kun de kan ka ɲɛɲini ka sababu kɛ ngwara daba ninnu kɔni Kemi Zabo yɛrɛ ni o yɛrɛ a ka ngwara daba ɲɛmɔgɔba ye min yɛrɛ ye a challenger a bɛ fɔ o cogoya la ten tɔ o ma taa kalata la u ma taa kalata la k'u jigi da mun kan o su ma ko o dugumajɛ a yera k'a fɔ ko banbanci jɛkulu dɔw bɔra Libi yan fan fɛ k'u kunda Tchad kan ni u ka jɛkulu tɔgɔ ye ko Front pour l'alternance et la concorde du Tchad o banbanci jɛkulu bɔra Libi yan fan de fɛ ka na don Tchad kɔnɔna la ka na bingani wale ta k'u sɛgɛrɛ jɔnw ni jɔnw bɛ o jɛkulu jukɔrɔ o ɲininkaliw kan ka kɛ an b'a dɔn k'a fɔ Tchad fana ye jamana ye min kuma caman a tora ni ɲɔgɔnnaw de kɔnɔ mɔgɔw fanga firi rébellion bɛ kɛ san caman bɛ k'a la Idriss Déby min ala ma hinɛ la n'an b'ale ka kuma la ale yɛrɛ ye nin ɲɔgɔnna de kɛ front na ka sɔrɔ ka n'i yɛrɛ sɔrɔ fanga la a nana mɔgɔ min place la o fana ye nin ɲɔgɔnna de kɛ front na ni o ye Hissène Habré ka n'i yɛrɛ sɔrɔ fanga la o fana fɔra mɔgɔ min kɔ Gigini Wade o fana ye nin ɲɔgɔnna de kɛ ka n'i yɛrɛ sɔrɔ fanga la donc balinako tɛ ten kosɛbɛ nka nin kɛra circonstance minnu fɛ olu de ye balinako ye mais n'i y'a histoire dɔn i b'a ye k'a fɔ balinakoba tɛ rébellion tɛ balinako ye ba ye Tchadikaw fɛ yen nɔ nka ka se
fo ka jamana kuntigi faga ni cogo la o de ye balina ko ba ye. Ok, Idriss Déby ka taɲali ka ban an fɛ yan nɔ Mali kɔnɔ kunu an y'a ye k'a fɔ kumaw cayara kosɛbɛ maa caman misimisira u y'a yira k'a fɔ ko nin kɔni bɛna kɛ gɛlɛyaba ye an ma malidenw ka jɔrɔnako ye jumɛn de ye Idriss Déby ka taɲali la. Jɔrɔnako fɔlɔ kan ka kɛ min ye o ye basigibaliya ye. Basigibaliya ka d'a kan n y'a fɔ k'a fɔ n ko banbanci jɛkulu bɔra Libi munna banbanci jɛkulu farafinna banbanci jɛkulu bɛɛ bɛ bɔ Libi de ka na bin mɔgɔw kan o ye anarchie ye basigibaliya. Libi bɛ cogo min depuis san 2011 ni Nicolas Sarkozy n'a jɛɲɔgɔnw Tony Blair n'a ɲɔgɔnnaw taara ka taa Muammar Kadhafi o bɔnɛ a nin na k'a sɔrɔ kɛ u yɛrɛ ka filɛlanw ye bi o Libi bɛ cogo min bi bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la que ce soit terroristes que ce soit banbanciw que ce soit trafiquants drogue feerelaw o nasuguya bɛɛ kamarulen bɛ Libi de kɔnɔ parce que état tɛ yen mɔgɔ dɔ bɛ mɛn fanga la o mɛnni fanga la o fana ni basigi ka bon ka tɛmɛ k'a tigi nin kɛnɛ karaba i b'a fɔ ko Kadhafi ta kɛra cogo min Idriss Déby fana ta kɛlɛ filɛ o cogoya de la ten tɔ bi jɔrɔnako ye jumɛn ye Mali ta yɛrɛ k'i bɔ yen Libi bɛ basigibaliya min kɔnɔ ni Tchad fana binna o basigibaliya kɔnɔ hali an kana se Tchad ka sɔrɔsiw bɛ an fɛ yan nɔ an k'o yɔrɔ bila fɔlɔ an kana Tchad basigibaliya Tchad ka kɛ Libi ɲɔgɔnna ye no man's land yɔrɔ min mɔgɔ si tɛ mɔgɔ si ka sariya bonya ka sababu kɛ o risque bɛ yen nɔ o risque bɛ yen midi min n'o ye Idriss Déby denkɛ ye Mahamad Idriss Déby Itno n'u b'a wele ko midi an b'a dɔn k'a fɔ o ni mɔgɔ damadɔni olu ye fanga ta mais olu ka fanga a bɛna sinsin cogo di nanzaraw bɛna o fanga minɛ cogo di ka sababu kɛ olu y'a fɔ ko olu bɛ kalo 18 kɛ fanga la ko ka kalata labɛn ni olu bɔra yen nɔ a bɛna kɛ cogo di olu bɛna sɔn ka taa wa n'o kɛra bɛɛ bɛna i ka fanga minɛ i b'a fɔ ko Libi bɛ cogo min Haftar n'a ka mɔgɔ wɛrɛ n'a ka mɔgɔ olu gɛlɛyaw n'o fana kɛra ka Tchad fara Libi kan basigibaliya la o gɛlɛya siga foyi t'a la an cɛncɛn ka jamanaw bɛɛ bɛ dɔ sɔrɔ o gɛlɛya la ka fara o kan anw ta particulièrement Idriss Déby ka leadership kɔnɔ a tun bɛ cogo min jamanadenw yɛrɛ bolo a bɛ se ka décision ta hali n'a y'a ja sini sɔgɔma k'a fɔ ko bon n bɛ kɛlɛcɛ 3 bila ka na Mali la o kana kɛlɛ kɛ mɔgɔ si sɛ tɛ wuli ka bɔ a fan kan mais est-ce que midi walima mɔgɔ wɛrɛ olu ka leadership bɛ n'u permettre ka se k'o ɲɔgɔnnaw kɛ anw ye i b'a fɔ ko Idriss Déby b'a kɛ cogo min ni mɔgɔ si tɛ kuma olu ɲininkaliw bɛ yen nɔ ka sababu kɛ ni basigibaliya donna jamana kɔnɔ mɔgɔ si t'a dɔn a bɛ jɔ yɔrɔ min donc an k'an ka siran an dun b'a dɔn k'a fɔ anw ka dɛmɛɲɔgɔnw na Tchad kɛlɛcɛw a daminɛ fo bi u jɔyɔrɔ ka bon ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan wa n'i y'a jateminɛ hali sataw la mɔgɔ minnu taɲana anw fɛ yan nɔ Ala ma hinɛ u la Tchad ka kɛlɛcɛ ntaɲalen ka ca ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen ta kan ka sababu kɛ u y'u yɛrɛ di sɛbɛ yɛrɛ la anw ka nin banbanci kɛlɛ in na donc bi au-delà de l'émotion au-delà de Idriss Déby mɔgɔninfin yɛrɛ anw bɛ siran ko bɛna kɛ cogo di ka sababu kɛ a bɛ kɛ dɔw miiri ko non ko bi dɔrɔn de don kalo 18 kalo 19 mun bɛ kɛ o kɔfɛ an k'an ka jɔrɔ o de la anw dun ka banbanci kɛlɛ ma ban fɔlɔ banbanci kɛlɛ ma ban rébellion ma ban an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye terrorisme ma ban est-ce que nin bɛna jolo kura di hali rebelle kɔrɔw ma ni accord kuma kɛra cogo la est-ce que nin bɛna jolo kura di olu ma olu fana ka hakilina wɛrɛw ta ninnu bɛɛ ye ɲininkaliw ye ka sababu kɛ Idriss Déby kun jɔlen don farafin jamanaw ni ko caman cɛ kuma o kuma nin ye jɔrɔnako ye Amadu ko nin teliyara ɲɔgɔn nɔfɛ cogo min na a y'a ye k'a fɔ Idriss Déby sa o kuma fɔra dɔrɔn sɔrɔsiw ka fangata nana denkɛ kɛra ɲɛmɔgɔ i b'a fɔ ko fɛn min labɛnnen kɔrɔ kun mais est-ce que Libi Tchad ka sariya la président tayalen fanga kan ka ta nin tacogo la walima a bɛna kɛ cogo di fana tɛna kɛ gɛlɛya wɛrɛ non u ni an bɛɛ ye kelen ye ni jamanakuntigi ntanyana walima ni jamanakuntigi empêchera wagati jan bulonba ɲɛmɔgɔ de bɛ kɛ jamana ɲɛmɔgɔ ye nka ni min kɛra nin cogoya la tantɔ hakilinaw kan ka na ko kɛra cogo di fɔrɔn na ɲininkali b'o yɔrɔ de la ko kɛra cogo di munna midi bɛ fanga ta Idriss Déby denkɛ Muhammad Idriss Déby Itno u b'a fɔ a ma ko midi munna midi bɛ fanga ta ka sɔrɔ kɛ jamana in fana bɛ cogo min an ka tiɲɛ fɔ Tchad bɛ cogo min rébellion bɛ fɔrɔn na olu bɛ kule la k'olu bɛna don Tchad est-ce que n'i ye
bulonba ɲɛmɔgɔ civil dɔ ta ka bila o ɲɛmɔgɔya la bi a bɛna se ka baara in kɛ wa ka rebelle nu bali banbaganci nu bali ka don Libi kɔnɔ o ye ɲininkali dɔ ye ɲininkali filanan ye jumɛn ye an bɛ yɔrɔ min na i komi bi mun kɛra fɔlɔ na yalima midi nu yɛrɛ de ye cɛkɔrɔba bɔ a place la ka don u sigi wa coup d'état de don wa ɲininkali bɛ parce que o fana ɲininkali bɛ mɔgɔ caman bɛ k'u yɛrɛ ɲininka est ce que midi nu yɛrɛ Mamad Idriss Déby nu yɛrɛ ale n'a jɛɲɔgɔn de ye cɛkɔrɔba wajibiya ka bɔ fanga la fo ka fagali bɔ a la wa mɔgɔ bɛ k'u yɛrɛ ɲininka n'o de don o ye coup d'état de clairement o ye coup d'état de wa mɔgɔ minnu ye coup d'état kɛ olu de bɛ fanga mara mais sɔɔni tɛ se ka da o kan min bɛ yen qui est plausible min jɛlen do bi o ye basigibaliya ka se ka na hali ni Mamad Idriss Déby tɛ il faut que surasi dɔ de ka na Tchad fanga la bi gɛrɛndɛ min bɛ yen ani rebelles b'u ka da la u ka daga la cogo min tantɔ pour que ka se ka rebelles ninnu pousser n'o banna wagati min peut-être que assemblée président bɛ se ka na président la walima kalataw bɛ labɛn mais pour le moment n'i ye civil o civil bila Tchad ɲɛmɔgɔya la a ko gɛrɛndɛ bɛ sɔn ka bonya rebelles bɛ sɔn ka marcher N'Djamena kan et ça siran kan ka kɛ o ɲɛ. siran kan ka k'o ɲɛ kaba tasibila labanw ka ɲɛsin Idriss Déby ma. ka cɛba fo ka cɛba fo i n'a fɔ ɲɛ b'a la Mali journalu l'essor tɛ bɛɛ kɛ a ka in na Idriss Déby bɛ l'essor in na sɔgɔmada in na o b'a jira k'a fɔ an ye wale ɲuman dɔn anw tɛ fitiri wale jamana ye l'indépendant la même chose jamanakuntigi yɛrɛ ye deuil national de 3 jours kɛ o b'a jira k'a fɔ an bɛ Idriss Déby fo k'a wale ɲuman dɔn aw ani ne ani an ka baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen an b'an da fara ɲɔgɔn kan ka duwawu don kɛ ni cɛba in ye cɛba min ni a donna anw jigi kɔrɔ wagati gɛlɛnw kɔnɔ ko Ala ka lahara sɔn suma ye. Amina yarabi Amadu. ka bilasirali kɛ ka ɲɛsin farafinna ma n'an ma fɛɛrɛ kɛ k'an cogo aw yɛrɛ ma waati bɛɛ n'an ma kunnaja an b'an yɛrɛ bɔ ka di wa an bolo bɛ k'an yɛrɛ kala ye k'o bilasiraliw kɛ mɔgɔ minnu bɛ yen n'u bɛna fangaw la jateminɛw ka kɛ kow la ani farafin k'i yɛrɛ dege ko mana gan cogo o cogo maa dɔ k'i nɛgɛ nɛgɛ k'i su k'a bila i yɛrɛ fa jamana la an ka se ka ban o bolo an ka ba fɛn dɔ la quoi. a ma nɔgɔn Ala k'an bɛɛ lajɛlen sɔn hakili ɲuman na Ala ka n'an kɛ an yɛrɛ ma jugu ye kanubagaw ka aw bɛɛ lajɛlen fo bi araba renouveau matin a bɛ datugu yan yɔrɔ la aw minnu ye aw ka temps ta kabiri 8h pile k'aw sɔgɔ an na ka na bila ni sanga in kɔnɔna la an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo nɛgɛ kaɲɛ 9 Adel Samake bɛ na dugu kunkanko kɛnɛ sigi ni Ala ma basi foyi kɛ sini sɔgɔma 8h pile an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ renouveau matin wɛrɛ kɛnɛ kan Ala ka tile yɛrɛ. Ah, Madame Traoré, un instant, je vous prie. Oui, allô? Madame